renouveau kunafoni cɛrɛsira olu ma walasa ka aw kunafoni aw ka jamukan mandi 7 sur 7 n'ale bɛ lase aw ma dɔgɔkun o dɔgɔkun ka jamana kunnafonidilaw wele ka na an ka se ka baro kɛ jamana kunkankow kan o de la a tɔgɔ dara ko 7 sur 7 bar dɔgɔkun kunnafoni de bɛ di ale kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ jamana binna gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ ko fanga cɛfurancɛ fanga kura an bɛna a nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ fanga cɛfurancɛ kura min ni an bɛ a kɔnɔ a baara taabolo bɛ cogo di yani a don cɛ kalata min ni o fɔra a bɛ se ka kɛ wa kunnafonidilaw b'u nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ faransikaw ko olu ni anw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma k'u bɛna dan siri o la ko wa k'an bɛ laraweli minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko o tɛna kɛ bilen faransika ni waleya kura in a kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye an k'an ka mun kɛ ka kɛɲɛ ni nin ye an bɛna an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔ fɛnɛ ni hali n'o y'a sɔrɔ bandaw ale kibaruya kun tɛ ka sɔrɔ fan si Umar Mariko n'ale ye parti sadi o ɲɛmaaba ye ale y'i da don ka bandaw kunnafoni dɔw di an bɛna hakilina miiri kɛ o kunnafoniw kan walasa ka an nɛn don ninnu kumaw ni ɲɔgɔn cɛ an ye wele bila kunnafonidila maa naani ma Aliyu Ture ye kunnafoni sɛbɛn min n'a bɛ wele ko démocrate o ɲɛmaaba don a bɛ baara kɛ radio dɔnko la a bɛ anw ta in ɲɔgɔnna fana kɛ Aliyu n ce nin ye i siɲɛ fɔlɔ ye anw ka kɛnɛ kan an nisɔndiyalen b'i kunbɛn n yɛrɛ nisɔndiyalen de ye sira ta ka na a diyara n ye et puis n taatɔ la n bɛ sira fankelen ɲini pour que aw ka fankelen d'u ma an ka segin ka na parce que a diyara n ye kojugu an b'i fo ka fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati la ani fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn radio ani minnu bɛ k'an lajɛ télé la renouveau kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'e yɛrɛ fo i ka cɛsiri la komi yɛrɛ y'a fɔ cogoya min an bɛ nin baara in kɛ a ma nɔgɔn mais faso kanu de don ala k'i mɛn hali se ka baara amina yarabi Ami Baba Sise tɛ dunan ye nka ale ye dugulenba ye kɛnɛ ye nka Le Figaro ɲɛmaaba don a Radio Sahel o ɲɛmaaba fana don ABC i ni ɲankuma Isa i ni sɔgɔma nba Aliyu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mais an ka tɛmɛ o yɛrɛ la ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu bɛ ka lajɛ ani mɔgɔ minnu bɛ ka lamɛn ani confrères minnu bɛ kɛnɛ kan k'a fɔ chaque fois que an bɛna plateau kan an b'a dɔn nafa min b'a la parce que an bɛ fɛn caman fɔ kuma dɔ la yɛrɛ an tɛ fɛ ala ka jo d'an ma mais malheureusement an tɛ lamɛn kuma caman mais e bɛ to k'a fɔ cogo min il faut que dans un pays démocratique presse bɛ min fɔ mɔgɔw ka jateminɛ donc n b'i fo ayiwa Basaro Ayidara bɛ baara kɛ AMAP la Basaro i ni ɲankuma Isa n bɛ sɔgɔmafoli d'i ma k'i fo k'an barokɛɲɔgɔn mɛn plateau sanfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lamɛn u fɛ yen an bɛ olu fo minnu bɛ k'an lajɛ an bɛ foli lase bɛɛ ma jamana baaraw ma nɔgɔn surtout n'i kɛra kumakɛla ye ka d'a kan kuma dɔ la n'i ye kuma dɔw fɔ a bɛ kɛ maa dɔ kɔ i n'a fɔ i b'olu le kɔ alors que anw ta tɛ maa kɔ ye anw ta ye min ye dɔrɔn k'an fɛla de di donc mɔgɔw k'o faamu ko nin y'aw hakilinata ye ani tubabukan na a bɛ f'o ma ko contribution jamana jɔli la kuma caman an bɛ fɛn caman fɔ an ka laɲini tɛ a kɛ tiɲɛ nka mara cogoyaw fɛ tiɲɛ bɛ tila ka bange comme ABC y'a fɔ cogoya min na donc o cogoya la an b'a ɲini hali bi ɲɛmɔgɔw fɛ minnu bɛ k'an filɛ n'u bɛ se ka kuma lase yɔrɔ dɔ la u k'a lase walasa min ye an ka nin baroni ninnu ye u k'a lajɛ ka mara kɛ n'a ye waati ni waati a b'a to gɛlɛya caman bɛ jamana bɛ min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na. Abdramane Sissoko ye journal Le Wagadu ɲɛmaaba ye a fana bɛ kunnafonidi barow sigi radio Rampart sanfɛ Abdramane i Sissoko nba Isa Kaba i sɛ de bɛ i ni sɔgɔma fɔlɔ n ka foli ni tanu bɛ an lamɛnbagaw ye minnu b'an lamɛn radio sanfɛ ani minnu b'an lajɛla télé la ne tɛna kuma fɔ k'a da ninnu ta kan sabula u y'a bɛɛ fɔ nka n bɛ foli kɔnɔna so n barokɛɲɔgɔn minnu ma minnu sigilen bɛ tabalen da fɛ yan nɔ walasa ne n'u bɛ se ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ an bɛ kuma min bɔ an da ka kɛ kuma ɲuman ye. ayiwa an bɛ don an ka babu kɔnɔ an y'a fɔ k'a fɔ n ko fanga cɛfurancɛ fanga hali n'o y'a sɔrɔ an kun ye a daminɛ a bɛ ɲini ka na kalo 8 kalo 9 ɲɔgɔnna bɔ nka tubabu b'a fɔ cogo min coup de frein dɔ donn'a la min b'a kɛ a bɛ i n'a fɔ a bɛ na kurakuraya de Ami Baba Sise a bɛ i n'a fɔ an bɛna tako kura de kɛ est ce que nin fanga cɛfurancɛ fanga kura min n'an bɛna a daminɛ wagati min kun boloyara ko an bɛ fanga cɛfurancɛ fanga kun cɛ ɲininkali fɔlɔ ye min ye est ce que an bɛ se k'a dakoro ka bɛn n'o ye bilen o ye ɲininkali fɔlɔ ye. Merci. Je pense que e ɲininkali kɛ cogo min il faut que an ka solution sɔrɔ pour que min fɔra o ka se ka kɛ parce que ne bɛ jateminɛ min kɛ je pense que minnu ye fanga daraki tuguni Assimi n'a ka mɔgɔw malheureusement an tun y'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ parce que on dirait que e bɛ ko min kalama anw t'o kalama parce que a tun ye question fɔ a tun ye kuma fɔ mais ka kɛ ɲininkali ye. n ko est ce que a tɛna kɛ scénario Cheikh Modibo Jara ye sɛbɛnnijan tɛmɛnen kun y'o ɲininkali. mais o de kɛra a juguyara yɛrɛ ka tɛmɛ o kan mais n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ y'a fɔ ko la transition continue ko on rectifie parce que u bɛ minɛ o
Parce que quand tu fais un coup d'état, où il y a question follow Ibekala, ou Mojoakoro, où il y a que Banda Fanana, ou Mojoakoro. Parce que quand tu dis que c'est un coup d'état là, tu assumes. Mais au moins qu'ils disent qu'on va continuer. Ça veut dire que Américain Tchoko, Baramanye Banda Bolo, c'est vrai. Mais c'est les assumes aussi. Angoni a fait la dernière fois, Banda Manga gouvernement civil que nous voilà. Je pense qu'on avait dit ça à Oumalamé. Et les conséquences sont claires. Au-delà de coup d'état. Sinon, ni Sadio ni Moribo, tout le monde gouvernement. Si ça va sur nous, oui. Donc maintenant, les 8-9 mois qui sont restés, parce que Hal Mohamed Bina qui est Premier ministre, il faut que la transition continue, il faut que les délais soient respectés. M5 mais est-ce que c'est possible? Parce que mon il faut que ce soit possible. Même si l'élection va se faire à Bamako, il faut que donc c'est la rectification. En tout cas, à gauche, maintenant, ils nous ont ramené au centre. On continue. C'est vrai qu'il y a un chemin peut-être on était seulement en danger, mais il y a un chemin qui a été parcouru quand même. Des nominations, ceci, cela. Les militaires ont le pouvoir. Donc, avec les Shogel, avec leur expérience, on doit pouvoir aller dans le délai. Abdraman, est-ce que le délai est raisonnable aujourd'hui? Bon, la question, c'est une grande question quand même. Mais ni c'est tenable. Parce que maintenant qu'on aura, depuis septembre, là, on priorité que les mounouka, ça va être difficilement à dans les délais impartis. Maintenant, il y a priorité au fallait, vers le strict minimum. Le strict minimum, c'est quoi aujourd'hui? Fixer, mettre le cap uniquement que sur l'organisation des élections. Uniquement que des élections, même pas des autres élections, mais l'élection présidentielle, nous, peut-être, avec un délai tenu. Mais nous, nous, et autre chose là qui n'est pas que ça, délai tenu Nemada ou là, parce que il est très difficile quand il y a un référendum organisé dans ces conditions, il est très difficile quand il y a une élection législative organisée dans ces conditions, surtout que vous avez un projet de lancer nos découpages. Mais Malien, Djamakoulouka, et réflexion, transition d'abord, Kakodo la clé. Oui, mais en fait, il me code la clé, parce que mal là aujourd'hui, nous avons la clé, nous avons fait quoi à la refondation, nous avons une refondation, mais il ne peut même pas définir. En fait, il faut qu'on s'attende d'abord sur la notion de refondation, qu'est-ce qu'on doit refonder? Est-ce qu'il faudra casser tout, reprendre? Est-ce qu'il faudra faire quoi et quoi? Parce que fait tant qu'on m'a défini, ça va être très difficile. Aujourd'hui, nous avons fait un transition. J'espère qu'à la date de la surtout qu'on a été sanctionné un peu partout à travers le monde. Or, aujourd'hui, dans l'autarcie, il fini de cas, ça va être très difficile. Pour qu'on ait une bonne condition, vraiment, il faut qu'on aille vers des élections propres. Élection propre ou élection présidentielle, sinon, il faut cadre unique des élections, 4 organe unique des élections, 4 mais non, c'est 4 maintenant, on peut même écrire des textes pour dire, nous faisons prendre, et à la continuer, nous faire, mais pas forcément, qu'au transition qu'à baisse, ce qu'ils ont voulu faire en se fixant beaucoup d'objectifs, c'est pourquoi on a fait 9 mois en matière de Bassaro, est-ce que délai mi fora est-ce que le délai est raisonnable? Bon, ni a bara que communauté internationale qu'elle a fait parce que ça fait déclaration que le comme une élection présidentielle, les dates minimum fera Moutarouane que le gouvernement fait le 27 février. Il faut qu'on les respecte. Je crois que comment on aura là. Jusque là, nous mettons à l'habit. Nous, comment on appelle, Assimi Goïta, on a un conseil parce que le comment, même si un de ses conseillers juridiques, Youssouf Koulibaly, il y a Foucault, c'est difficilement tenable, mais bon, on le met à comment donc, moi je pense que c'est bien possible en fait, mais comme il dépend objectif code là, parce que ni dans la Nio qui fait barak en 9 mois, barak galère, la Nine est mini. Est-ce que transition a quand un barrage du menu du comme mi fort parce que comme c'est la ligne de faire du menu alors comment c'est fait ni parce qu'on la primature est pratiquement acquis pour le M5 choquer le cas civil là mais qu'elle me faut du menu rectification comment comme mini ou yuruku ni bara chama olu fana nga fin ka ja foka olu kiri au bara non ke est-ce que au bébé na c'est tenu dans ce délai d'ici le mois de c'est-à-dire février mars parce que ko bébé aurait non fait donc ni occupé au bébé ni prolongation au point. Sinon, moi je pense bien que transition peut-être qu'on a joué une première mi-temps, match manière. Maintenant, nous allons entamer la seconde mi-temps avec des rectifications, c'est-à-dire des changements. Fallait bader qu'il y a effectivement. Il faut même changer de système de jeu, changer d'objectif. Tout ça, un objectif fallait peut-être que la ligne est le minimum.
nous al ni amasa a gagné mais peut-être qu'en anati match nul kake oui minima ni je pense que Messi gata au système fait d'ici le 27 février jusqu'au mois de mars prochain à lui Touré ni jama fambala notamment Imam Mamoudiko y a moi faut quand même la tourne instant quand toi vous na ngwen quand ta élection est-ce que aujourd'hui kata élection na kasoro Ibrahim Boubacar Keita gena ka bo fangala kumunu kama hal dama tu olu kumala est-ce que c'est raisonnable? Ce n'est pas raisonnable. Et puis, Issa Kaba, il y a un cas fort, il doit faire là, il doit faire de l'emka, 18 mois, on devait la bande de la pousse. Il doit faire, mais John doit faire. Mounbe, Fangabe Mounboul. Parce que Kabou n'allait rien fort, en a poli chamana, woro chamana, en goko numana, tralikama. 18 mois, en comana, à tralikama, Kabou nawati, ou commencer là. Kamoro kuka sur le nous blanc que couleur en bête que du moins ka doro ou era ko ka ibeka ka tant tom to la ko de duluma sans saba bon amo la amekata 18 mois na ni ko na balika ke est-ce que niko biseka dans 18 mois ma abe badlela sinon ne sekane al ko na 18 mois so ne ne re inga transition madabo ni kama ne ne inga transition nunga objectif ko objectif fladrol nous na la transition kama ka élection ñëlemo organisé présidentielle ka jamana woro do sécurité mais est-ce que au té ka président do boy ka président do la ouais mais transition de o transition mais coup d'état fene mbeke ka ko do wanya mo asi yu ban kata keleke kan u bla u chongo ankula parce que anga sera su faut reconnaître anga sera su ba keleke la mi to ko kele jamana ko kelete ay na bete aliou a bete ouais bon quand même sera su munu be keleka munu be terrain ka mbu fo an ka mulu de ma munu be terrain ne ra mulu de jatu sera su mais munu ba kata keleke ka u chongo ankula 18 mois aka do maïsa avec badena moi je suis sûr que transition nous na faire wera irana mumba ira ka faut transition va prolonger parce que nous tate mo ko isa amina klaka sengana amin baba Cissé amba do ko fo ni ko bela jelena fin do fana nye retard mi akizera kapi domi fanga d'Afrique phobie notamment premier ministre Siginiko akuma tiara dogo ko ngono dogo ka foko partenaire o kani sema mo olu yere communiquer bo olu ya ira ka foko utnu sendo transition inabile do fana ngoko regroupement kura min sigira ko regroupement de koko ou tefe ka shogel yo nyala ko de akosmaya wa do yere fana ya ira ka foko asimima kale ka shiem ke ko de akosmaya muye shogel ni basaro ya fo shogel ka décret de nomination mu ya kosmaya ka so yake jamana din be ba don bi ka foko shogel de premier nga alisa amabla ka baraw ko na mina ngona bon information munu bambolo Nico qui veut comment là, je pense que c'est facile à comprendre. D'abord politiquement. Nous faut parce que mon coco malikura, mon kura tina. Nous nous chitons mon kura. Tout ce qu'on voit c'est des gens, ils ont géré le pays. Mais hakina kura do. Shogel que décret koi erreur décryptage local une fois, je pense que c'est que explication parce que Assimi n'est pas légal s'il doit prêter serment. Donc au là. Ça, c'est la première explication. La deuxième explication, c'est vrai, politiquement, non, même qui sont au M5, ou bien qui étaient au M5, nous ma Jenny Shogel le Premier ministre. Mais, ou Dadi. Parce que, bébé fait que tu fait. Donc, ou Dadi, Shogel m'a nommé follow. Parce que Shogel est, comment on peut aller mais Shogel est de quoi, famille Mankona, c'est les militaires de Oussigi. Civil Mounoumara, militaire de nommé. Mais à l'air civil, c'est les militaires qui vont les nommer parce que c'est assez. Avec au Louga dégradé. Mais est-ce qu'il y a bien son? Non, pour que ça finisse, comment maille politiquement, c'est dangereux là où on est en train d'aller. Nous, ça, mon cas est tout. En tant que fouille à la couille, je suis le président même à te fouiller tient à ma président te fouiller, mais il faut qu'on se dise la vérité. Où est mon faux counou, animé que je pense qu'il y a une différence. M5 qui est la position falena. Sur le M5 Bekena Kankounou, ou Tara Kenakankou, Kafoko, ils veulent célébrer. Moi je pense que c'est pas l'occasion, c'est pas le moment. Vous célébrez quoi? Mais où est le programme Bokasral Fangama d'Afrique? Ah ouais, parce que Dana de Théo. Parce qu'il y a une pression qu'on veut maintenir. Parce que l'homme fait qu'Aïra Sadasouda jusqu'à présent. Allez, les militaires ont trahi. En l'union entière, au Guénéa de Flénio. Parce que quand ils sont venus, oui, M5 dribblé. Mais maintenant, M5, tant que c'est pas nommé, tant que c'est pas signé là, il faut une pression maintenir. Parce que politiquement aussi, donc il faut montrer aux gens que M5 Fangaboula.
Sinon, M5, bien M5, M5, tout le monde sait que c'est pas la même chose. Mais on n'avait pas. Shogel, c'est l'interlocuteur. Parce que Hani Seria Onana, ou le Shogel de Bekuma. Donc, bref, Shogel, c'est le système M5. Mais nous, Sigra, moi, je suis convaincu que Fenchaman changera déjà M5 niveau la casse au Mangante. Moumeka décret Soumaya. Bon, tout le monde le sait parce que, en tout cas, officiellement, ce qu'on entend, c'est de dire que Assimi m'a serment prêté. Mais moi, je voulais quand même retourner ta question. Il fallait nous demander pourquoi Assimi doit encore prêter serment. Parce que pour moi, pourquoi il doit prêter serment? Parce que pour moi, ça n'a aucun sens. En tout cas, ça c'est mon avis. Pourquoi Assimi va prêter serment? Quelqu'un qui prête serment, c'est lorsqu'il veut travailler avec la loi. Mais Assimi c'est moque de la loi. Assimi s'assoit sur la loi. S'il veut la loi. Mais au Cour suprême a demandé. Non, en fait, c'est des arguties juridiques là. Il faut qu'on a beaucoup. Assimi me loi de moi serment prêté au nous loi donner, nous loi respecter. Assimi c'est loi quand ça Assimi la loi le 20 août le 18 août 2018 à 2020 pardon à Ibeka Boyno dépôt aura-t-il embora charia mais charia kuma la entre la kana doko constitution de charte net ro mire mi sans faible parce que jour ci do ba fanya ko constitution ba sans fait do ba ko charte ba sans fait ayi to la to kay bandaw ni bokatam la ka bla ordre les prérogatives au fana charia ko ebla ça veut dire que Assimi c'est moque de la loi donc charte au violer là à cas prestation de serment c'est vraiment pour nous mettre encore en retard pour nous mettre dans une situation pour encore organiser une cérémonie festive qui va faire saigner encore le budget national des millions de francs CFA au moins bonne business là. En fait ce n'est uniquement que du folklore sur la nomination je pense qu'on a perdu 2 ou 3 semaines comme ça inutilement en tout cas Barako Okono et ça va nous rattraper dans les jours à venir mba donc fana kavuko munu be kavuko traduction à prolonger le conseil la Youssouf Koulibaly qui est sorti là abena basé nous kuma ka donata la kavuko non quand les colloques perdu parce qu'il y a depuis le 5 avril Baraka Malla on a fait à peu près 1 mois en tout cas Barafou que Malla maintenant nous au continent international ni au bord du Malla déjà au bono au kuma de forme aujourd'hui nous tout fait ou tout le décret signé maintenant, est-ce que Shogel sera un bon premier ministre ou bien ne sera pas un bon premier ministre? Moi, je n'en sais rien. L'avenir le dira. Est-ce que tout le monde, il va avoir tout le monde avec lui? La réponse est non. Parce que Betsé Kadjefana a accompagné. Parce que il faudra dire que Shogel, c'est un homme politique. Il n'a pas fait uniquement que du bien. Mais il a eu des gens avec qui il a eu mal à partir. Ceux-ci vont également essayer de lui... Et puis, parce que il est très intelligent, certainement Basalo nafatina ke Assimi ka ni prestation ina minga ke lundi bon ndafa bala isa il faut chéri akera chugo prerogative be jamana kono minu waliali wajibiya ni ma o ke tisega ke barado be olube gela ibulu no ya ni be loi ko de ka ni be shara ko de Basaro akera chugo mais shara ko non Assimi de shara ko non pour la simple raison que alni Assimi kuma jatemene comment on appelle face aux hommes politiques, les hommes aux médias, du faut. À coup d'État et responsabilité bari. À Koniata, quand il poursuit pendant presque tout le reste de la vie, et que tu peux à tout moment faire face, c'est-à-dire à la justice, pour répondre à coup d'État minto. Donc, au cas à un certain moment, il fallait s'assumer parce que comme nous mettons coup d'État courant et folie, exactement. Donc, c'est pour dire que avec charia avec un baraque sauf que il faut comprendre c'est oui charia bas de minga walia jamana kono c'est-à-dire ni ma équipe fonction nobi présence de l'onté fonction chama mais ni bolo mais nani banda ya ke nyoko fedu non ani banda ya ke mais jumeni fora ma do titre jumeni dira vice président bi ato cadre kono tukunu il est président de la République. Bon, pas président de la transition. Président de la transition, chef d'État. Il est président de la transition, chef d'État. Donc, de ce fait, dans tous les pays au monde où il y a une vice-présidence, nous voyons que ni présenté, malgré que vice-président est expressionné seulement, il y a des cas. En tout cas, comme moi cité. Donc, Malik n'a qu'un cas exceptionnel là. Donc, de mon point de vue, il doit prêter serment. Mais sauf que là où je ne suis pas d'accord, c'est qu'il y aura maçon, nous et présence ni commission de c'est le temps perdu. Inutilement en fait.
Parce que depuis pratiquement le 26-27 comme ça, Nisida Yaka résolution on est en train encore de tergiverser. Non, les 29, il devait aller écouter la CEDEAO. Il est retourné les 31. Ça, le problème c'est quoi? Le Conseil constitutionnel qui a déclaré Bourado qui lui a déjà validé comme président de la Mais il fallait écouter la CEDEAO aussi. De ce fait, c'est le acte même de cette décision de la Cour constitutionnelle. Oui. Et Barakona Buntra CEDEAO session à Castro au fin Cour constitutionnelle ou va reçoit. Mais peut-être que la sanction ne se limiterait pas seulement à la sanction politique. Correct, mais boire la mise des sanctions politiques. Mais parce que le Cour constitutionnelle sont là où ils ont compris que c'est ce que j'ai dit à des gens. C'est-à-dire le temps que les Assim et autres les ont fait, ça les a permis un peu de comprendre le fonctionnement. Donc, oui, pendant nos chemins. Bon, oui, mais c'est normal. Oui, c'est normal. Ils ont rencontré des personnalités, ils ont échangé, donc maintenant ils savent comment les choses passent. Mais sauf que depuis le 14, le gouvernement tira. Footbi, parce que le gouvernement a été dissous pratiquement le 14 avril. Bien avant ça, depuis une semaine, mais Footbi, Barafou était autour de l'État, en fait. Parce que faire au marché, ça c'est le trésor public. Et puis pour que le trésor pour que il faut que l'État soit là et à travers les ministres, en fait. Donc, de mon point de vue, il devrait valider aussi, c'est-à-dire qu'à prestation serment Baratelia, Cour suprême fait, et de champs, comme on appelle, Chogel qui a fait nommé. Parce que même ABC Mifo, que d'autres sont en train de se préparer contre. Mais bébé qui a fait, parce qu'on perd inutilement du temps. À l'une prestation de serment qui est Chogoni, Chogala Tanto, Chogel, est-ce que Alni, Chogel a déclaré ma voix, elle fait et tractation on y fait un damné. Anya ka fo fenen be retarta. Ale bena nommé, ale fenen na bolbolo damné. Bon Ibaro Issa, moi je rejoins un peu Sissoko. Bon tu sais Issa, anga jamana kala jamana le pays de toutes les possibilités. Il m'a fait génétique qu'on fait des quais au Libéque Mali kono. Tellement nous anga jamana yo si bola ka julangolon. Alu e kele kelade. Alu e kele kelade. Mais il faut dire les choses pas les noms. Anga tient pourquoi ça. Un journaliste da me kuna fol de dit. Anti moyen moyen da la je kama qui ni son job qui ka kuma fo ou be qui ni dogola fo. An be tient des fois kala tu amuna. Le Mali est devenu le dindon de la face. On est devenu une honte nationale. Ango fo ça. C'est la vérité. Non, mais Amasso a gagné ça. Non, mais ça, non. Un coup d'État dans un transition, dans une transition, et de la Corée, à fond, il y a ça. Nous cherchons nos repères. Non, mais c'est très grave. Non, il va minimiser ça. Un Malon, nous, on a que le Mali. Moi, je n'ai que la nationalité du Mali. Comme en Tchamambé à plateau. Nationalité, faut rétablir. Ani Adam, Farango Mali. Ni Mali, Jamana, Dignado, il veut confronter du bois, faire avec tout le monde. Il s'en pour que solution, c'est la soirée. Pour nous, ben, à casser la glace. Là, vous nous montrez. Parce que dirigeant là, ça dit que c'est devenu du théâtre. Sinon, moi, je ne peux pas comprendre. La Cour constitutionnelle qui a dit son pour la donne sur ça. Wallah, il y a des réseaux sociaux qui masse. Mais choix de même Cour constitutionnelle Bolonina. Choix de même, choix de même Cour constitutionnelle Kabawa. Pourquoi pas? Je ne peux pas cautionner que la Cour constitutionnelle peut se permettre qu'à un bradage constitutionnel qui est ça. Non, vraiment. Chaque bête se faut te bâton là. Ou les rebous, comment il faut chaque mot avec un barakel. Ou bas drag, ou bas soso. Mouroté soro. Moumé tient fouillé. Mouroté soro qui les font face. Inscrivant un jamana bekata dian pour avec un lagé ça. Tant que perdu. Le pays souffre. Nous les papes, nous souffrons ça. Oui, tiens. Amitanya fait. Anya e kafo nambora ni gelea nunko na ambado kafo doko kuna taula abaro tobeke. Al no asro M5 moko fene wulika joba ke kunu no don na taula amena anda do la kasoya ga ami baba siega pumala u fene me ga rapport de force ke ambe o dengando na wakati mi France fene ya boka bi ka ira kafo ko fanga dafri mi gara ko olote jana e chugashila ola olobu ubolomne anu chez la fois mimbe ani olu ni ñogonche ko ka dansiri ola ami baba Cissé c'est vrai que France go kuma ka cha anga jamana kono kosobe nga anga tiere fo e hakina e jumenye France ka décision na bon tu sais que France ka décision n'est pas femme et je pense que c'est logique. Ah oh parce que
France tun bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ kɛ avec Bandaw avec le gouvernement Mokhtar Wane et tout donc Assimi ninnu ye coup d'état kɛ olu fana kɛ erreur kɛra jumɛn ko parce que Bandaw voulait travailler avec les Français u ye fɛn caman fɔ en tout cas a y'a fɔ cogo est-ce que o tɛ jo di mɔgɔ minnu ye Bandaw ni fɛnkɛ Jalaki est-ce que o tɛ jo di olu ma o tɛ jo d'u ma o tɛ jo feere ko kumaw yɛrɛ b'a la oui mais e yɛrɛ k'a la a fɔra ko a tɛ kɛ jamana feere papier ma yɛrɛ donc je pense que mɔgɔ sɛbɛnni quoi ala ka hinɛ a tɛ parce que anw bɛ kuma cogo min on ne parle pas comme les gens qui sont sur les réseaux n'anw bɛ na comme j'ai dit maabaw de b'an lajɛ donc il faut qu'on dit des choses posées la France coup d'état kɛra o ma jɛna ye même nous moi personnellement moi je ne suis pas d'accord avec le coup d'état même si ne ye Kangarida fɔlɔ ye wa filanan ye filanan in kɛ a fila bɛɛ a fila bɛɛ mɔgɔ min bɛ ne dɔn moi j'ai beaucoup fatigué le régime d'Ibeka mais le coup d'état je suis pas d'accord min kɛra filanan fana je ne suis pas d'accord les Assimi là ne y'a fɔ Bandaw man kan gouvernement si ka ninnu bɔ a la parce que a kɔlɔlɔ tun bɛ kɛ nin de bref o erreur kɛra maintenant a bɛ rectifier cogo min mais France oui France la France c'est normal la France a condamné mais maintenant pour que kɛlɛ ka se ka kɛ il faut un régime légitime France yɛrɛ u sabali la dɔɔni pour aller avec la transition sinon généralement certains pays ne le font pas ni coup d'état kɛra jamana dɔw yɛrɛ bɛ u b'u bolo jigi comme les Américains l'ont fait maintenant la France c'est une pression parce que tout le monde mais ka coopération jɔ ka patrouille jɔ u ye opération dɔ créé min b'a fɔ Eclipse n t'a dɔn cogo min opération Eclipse famaw ani ni olu bɛ jɛ ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min kɛ u y'o jɔ u y'o de jɔ sisan CEDEAO tu avec tuguni hali n'u bɛ baara kɛ u kelen de b'o baara kɛ ça ne veut pas dire que u y'a jɔ mais ko olu ni CEDEAO de t'o baara kɛ tuguni mais maintenant les gens qui ont dit ouais an ka France gɛn ka na ni Russie ye o mɔgɔw ka taa solution ɲini sisan kɛ les Assimi là vous allez voir u bɛna delili kɛ sisan sema wulila ka mankan kɛ u m'u deli ce n'est pas la France qu'on ne va pas supplier. La France a un rôle à jouer, même si on n'est pas d'accord avec la méthode. Daïrou Nanayano, Daïrou c'est un militaire valeureux, mais il a dit des choses qui a fait que mon chaman ou dadi. Donc, peut-être par rapport à la France, les Assimi, les Shogel, tu vas voir, ils vont trouver la solution tout de suite. Parce que c'est une pression. Où tu sais que tu es là. L'armée malienne ne peut pas aller seule au front. Ils vont faire quoi? Ils ont quels moyens? Même la France n'a pas certains moyens. Les Américains ne bout demain. Les renseignements, les Américains ne bout information dit français pour que vous ayez information. Bon, ils sont à l'aise quand ils sont avec les militaires parce que c'est encore mieux. Même Assimi en tant que président, il va se dire bon non, la France ne peut pas être au Mali et puis ailleurs que donc il faut qu'il y ait des solutions pour que Sadassou entre eux ou Tchema. Donc il va chercher la solution. Diago, c'est une pression. Et puis la pression c'est bien parce que Assimi Bouraka comment j'ai même écrit ça. Les gens qui vont venir, les politiciens là, ou bien la déjà. N'a fera ko élection be ba do koro. Déjà Mali kono, en beboye au kono. On ne va pas être d'accord parce que ay malfaçon ka douma c'est pour que kota keleke. Mais na manya kerete avec solution nyini en bonne situation kono. Aucun d'entre nous même en temps normal n'est en sécurité à plus forte raison dans un état comme ça. Ou ka sabali quoi. France a une décision. Bon, c'était prévisible en fait à Manga Bari Mochi la baisse les beni ni déjà depuis le dimanche passé Macron a alerté il a dit mais coup d'état légitime Ibrahim Bokar Keïta takali au coup d'état franchement il y aura sanction. Non, en fait, Ibeka Tali garantit nous français de fait. Je pense que les militaires au bois Asraf à l'époque, ils avaient dit nous avons trompé ni banda au quoi canani civilo militaire parce que n'était banda en fait on les bando on les banda boire faire quoi canana et on clara ka boire quoi blague après c'est un combat entre eux. Mais ce que je dis tout simplement c'est que à ma barne là tous pour la simple raison que Bakron tu es à fond depuis de mettre bac à fond 4 taux de manakona de monter principe démocratique ou le principe de la transition parce que moi le principe démocratique de le et puis voilà comme c'est une histoire de la sanction c'est beaucoup plus Assimi Kungolo. Non, c'est pas Assimi Kungolo ni quoi comment toi déterminant on va finir qu'à Foucault ils ne veulent pas que les islamistes interfèrent dans la gestion du pays. Peut-être au débat bon en fait on les beau donc et moi aujourd'hui notre bon ça je le dirais pas parce que Mokhtar Wane voulait négocier avec les djihadistes. Non, mais on m'a fait que Mokhtar Wane be fangala mo fotma. Maintenant, on a une décision fana ka foko ou en fait moi je lui parle beaucoup de choses qui dit que c'est l'affaire de la coopération militaire mais ce n'est pas ça. Patrouille conjointe de ante baraka même nous fana ko loba la parce que ne be mo fait munu ba fo ka foko tout ce qui s'est fait sans toi et contre toi ne bo o mo te go fana famo pourquoi en fait, il y a un accord de coopération qui nous lie.
o de b'a an bila ɲɔgɔn cɛ o b'a fɔ ni rupture bɛ kɛ o rupture b'o kɔnɔ o fɔcogo b'o kɔnɔ mais il dit que c'est une mesure temporaire et conservatoire o de b'a a décision kɔnɔ k'a fɔ o kɛra maintenant n bɛ mɔgɔ baden mɛn u bɛ jamanaw confirmer ɲɔgɔn Mali ni Tchad mais les relations internationales je pense que mɔgɔ baden tulo b'an na u bɛ se k'a jaabi les relations internationales sont basées sur les rapports de force aujourd'hui est-ce que nous aux forces b'anw na bi pour faire tête aujourd'hui comme le Tchad on n'en a pas malheureusement ça veut dire que nous au Tila tu fais i b'i ka c'est mun b'i ye i b'o politique bila a sen kan aujourd'hui qu'est-ce que nous devrons faire la France a décidé de partir comme ça et puis la France dit il faut que France taara a ko ka an jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen France y'a fɔ o communiqué kelen fana kɔnɔ ko il faut que autorité minnu b'an bolo k'u ka gaz de sécurité o fɔ cogo bamanankan na k'u ka fɛn wala u ka fɛn wula u bɛ min faamuya maintenant c'est à eux n'u sigira fanga la hali ni ne ye M5 mɔgɔw ka porte-parole Jamil Bitar Mankan mɛn a kumana nanzaraw kumaso la k'a fɔ ko c'est une erreur ne yɛrɛ fana fɛ c'est une erreur mais erreur kuma caman minnu fɔ o ye erreur ye non ko ka patrouille conjointe k'an bɔ ɲɔgɔn kan ko la France ye min kɛ ko c'est une erreur ne yɛrɛ fana fɛ erreur don mais bon n'a kɛra tantôt maintenant c'est à nous maintenant de s'asseoir aujourd'hui et puis an k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna France bɛ yan nɔ a bɛ min kɛ ne kɔni tɛ se k'a fɔ ko a bɛ min kɛ n ko an nimisi wasalen don o ye tiɲɛ ye an nimisi ma sa mais an k'a fɔ bi a ka taa ka bɔ an da la aujourd'hui est ce que o fana bɛna an ka problème résoudre ya ne ma da la parce que ne ma da la pourquoi parce que anw ka minnu kan ka kɛlɛ k'anw place la n'o ye an ka militaires ye aujourd'hui olu de bɛ bataille de chiffonnier la o ma tila o bataille de chiffonnier la fɔlɔ kuma tɛ k'u janto an ka sécurité la aujourd'hui an kan ka sigi k'a lajɛ ni hakili ye France a taara kun jumɛn na maintenant minnu bɛ autorité la ne tɛ se e tɛ se parce que ne n'u tɛ kuma ɲɔgɔn ye e n'u tɛ kuma ɲɔgɔn ye olu de b'u sigi k'a fɔ aujourd'hui an bɛ min fɛ an ka se k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna walasa an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ. Wasaro nin tɛ mɔni bɔlen ye mɔgɔw sen na mɔgɔ minnu ni olu tun kɛlen don ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ ko France ka taa nin tɛna o ko nɔgɔya wa est ce que nin t'o processus enclenché siɲɛ kelen notamment manifestation ba kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen maaw ka jateminɛ la ko surasiw yɛrɛ bon manifestation jukɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ka irisi wele. Non, Issa Touakana, comment il faut qu'il faut savoir lire entre les lignes. Ni kuma sɛbɛnna ka d'i ma i ka se ka kuma dɔw kalan ka fɛn bɔ a kɔnɔ min yɛrɛ ma sɛbɛn parce que n'i ye communiqué in jateminɛ n'i y'a kalan en fait en chair de i n'a fɔ M5 ka kunu manifestation tɛrɛmɛli dɔrɔn de don c'est-à-dire bi la France voit ses intérêts menacés au Mali sur le plan sécuritaire donc pour ka se ka pression l'autorité de transition in kan ou bien en chair de monter parce que les communiqués ils n'ont pas dit qu'ils ne vont pas reprendre du moment qu'il y aura un gouvernement civil c'est même pas un communiqué en fait c'est un article de l'AFP exactement c'est-à-dire comment il me dit Ali Chini il y a un gouvernement civil sur gouvernement civil c'est avec un permis tout ça et la France que nous France est reconnue au Lula c'est la décision peut être levée mais ce que Abdraman doit comprendre le plus parce que Kounou Djouma midi j'écoutais sur une chaîne étrangère un conseiller à la défense française qui disait que même les coopérations, en fait, c'est-à-dire les conseillers à la défense, nous mettons un ministère là, pour rentrer chez eux jusqu'à ce que cette décision soit levée. Oh, mais comme c'est temporaire, c'est quoi mais sauf que le Mali fait partie d'un mouvement dans sa neuf au G5 Sahel. Au G5 Sahel là, forcément la France continuera aussi à faire des opérations au G5 là. Parce que France est freiné aux cautions morales en plus de ces 5 pays là. Donc je pense que, comme je l'ai dit, en chair des dos, en chair mise, fait, la France veut toujours que les gars 4 mètres sur les minouis mal là, que nous respecter, nous le respectera. Deuxième minute, c'est-à-dire comment donc il recevait la pression des Français. Bon, en fait, pas que la Russie mette la pression parce que la pression des Français ou tenons sera là. On ne met la pression qui est en direct de ces deux côtés. Parce qu'on veut que deux ngata, on veut que deux ngana. Quand ce là, anim washima befenga follow. Mais je dis une chose qu'il faut aussi comprendre. C'est-à-dire, c'est aussi un point positif au fait. Parce qu'il faut admettre que on a demandé à discuter avec les terroristes. Mais conditions françaises, conditions humaines, il faut. Nous, au moins, avec les confondus à l'Ebetara. Et terroristes, nous, nous, on français. Donc, du moment que. Donne Dongoma. À condition la France dit que au Tégué qu'à l'étoile. Nous voulons que le Tégué qu'à France toi. Maintenant, que la transition voit des deux côtés, même Jamana, Lafia, quoi au Bara Walia, mais qu'il faut comprendre ça. Pour me beaucoup de Orlan Siemi, Mochite Maorega Keleke, Doni Dongoma Bibina, n'a me fait mani Anga Diadiniamo Koufani, est-ce qu'il y a occasion qu'au dialogue entamé dans ce français là, on sait qu'à quoi? Avec dépend de boulot. Ni réel français quoi il moi le boulot français joue à l'intimidation. Voilà quand l'astral. Parce qu'il faut état là, il faut reconnaître
il ne faut pas insulter l'histoire ici. Francis, ma faut bien faire avec un mais n'y a un ni warena. En a tout Francis Dodé. Coup d'état il ne faut pas insulter l'histoire parce que Malé il va 2012 il va et Malé il a fait Francis moi il m'en faut de que il a fait comment faire banga Francis de parce qu'on des décès là on a tenu tout dans ban kelema ou quand les camps baissent au son vers or rouge coup va défendre ou qui est content ou quand l'eau soso ka ban kelema ni ay ko ambe ni bini ko avec dépend armée de décimer par la faute de la hiérarchie militaire et puis les hommes politiques il faut le dire sinon Moussa mais binaye Francis Blagata et bolo antiséwa je crois que ça dit par rapport à ce qui s'est passé en 2012 il faut souvent faire la part des choses c'est très important en fait parce que 2012 là ni kibesi ka befo il y a eu énormément de quoi même au niveau de la société civile parce que Gaoub n'a pas ça dit que les gens ont mis la bête sur la défensive la population civile a contribué à ce qu'il y a un virus qui dit djihadistes ou ni terrorisme. Exactement. Comme la population aussi, non. Comme la population aussi a contribué à la libération de Gao. Moi, je suis de Gao, je le sais. Voilà, c'est juste pour dire que ni Francis Kolou Koumana 2012, moi je suis français fait avec un moi je suis même pour que Francis fait quand nous comme et puis il faut que moi quand femme n'est pas Francis qui n'attaque pas mais on est à décider non j'ai dit et puis il dit c'est mesure temporaire comparatoire et puis là quoi défend que nous lit là avant condition fort au peut-être qu'à tout et puis ne be mi fana foyer ne be mi fort ça c'est mon point de vue sur la question Francis n'a tourné indéfiniment ça c'est clair il nous appartient de prendre notre destin à main mais est-ce qu'on a destin à main dans ces conditions là on peut battre des chiffonniers mouna au sein de l'armée malienne ça la vérité aujourd'hui le vrai problème c'est à ce niveau là ni mo fo bamananga voilà surtout wardumba surtout be kele mu no fe anga munu be anga jamana mara lu war tinya ba mu ni war détourner ba mu na est-ce que be se ka keto de ka on be se ka yere boblo an se ko ko fa anga so odima bi pratiquement en fait mal c'était mal nécessaire am basi nebe min faraka je suis d'accord avec Aliwe France tinata wa Russie tina atena muna mo be ka la nyini ke ay nebe ko refinyene mo mun be ka la nyini ke ne o de fo ulu que solution de avec un décret aujourd'hui là il faut profiter qu'au gain mais au tissé que parce que moi be bon c'est pas aujourd'hui que ces gens sortent peut-être en Dabina Douala même Oumar Mariko qui défend les risques il a été clair amina clair ko pas force donc je pense que France be yoromi aujourd'hui en ngana nyon nege quoi aya photomi la France n'est pas correcte mais les Assimi on dit que Bandao Tiko Keleke ko munu coup d'état ko c'est des pro-russes les gens qui les ont défendus là dans la rue de Yodofo mais Bandao aussi a fait tous ses états en Russie en gros France Kadaka en Russie mais aussi problème Yodofo ça c'est sur le plan militaire Russie ni France c'est na Keleko on en fait quoi la France contrôle bel et bien le Mali à quel est ban 600 tant que ni gouvernement que c'est pas ces militaires là qui vont faire partie de la France ils ne sont même pas légitimes pour le faire parce que aujourd'hui on a tient faux quoi. Tu vas voir la suite. Aywa allo ya soro Bandao kibaria kunte ka soro fanchi fe kibaria bora honorable Oumar Mariko sadi nyema ba yoro ka ira ka foko ale ni Bandao ye nyoka soro aka kunafoni di boro do se fe mi ngara dogo ko ngono kunafoni chaman pa dira kunafoni di boro in se fe ga kunafoni na kologri ye mi e pasaro aidra o ye ka fo Dr Oumar Mariko ya ira ka foko Bandao minalendo alsa o kibaria bi bolo. Non, bon, ça, allez, finitivo, avec Minumboluma ou Dogo, parce que, va communiquer là, on va faire que Bandao, Ani, Moutarouan, Koube Yoromeno, So, Ouereka Soul, Ani Jamanaka Soul, mais, Bi Utsega, Boyna, Kadou et Choumi, Kadaga, Fenebe Telge, Ouereka Lakana, Baradofe, c'est-à-dire compte tenu de leur propre sécurité. Parce que, à mes Wagatimina, alibi, transition, flana et massif, c'est comme Kouleta Mingra, comme on appelle, Ibeka là. Ibeka est Wagati Djanke, faut le gouvernement baisse qu'il est Wagatimina. Parce qu'on a commencé à Yoro Labla, ou Wajibi, parce que Nama et Kouleta, on sait que Kougalara, il y a des connexions, Mrodo, Benyoron, Kalama, ainsi de suite. Donc il faut un peu couper court à toute connexion faible, à Tigini, Mrodo, Nyonche, Koulou Bede Bali, ou Wati Kono, Fakura Mino Kangasi, ou Bessigifo. Donc il va famu alsa Bandao ni Mokhtar Wan ga bla o minangono wajibi parce que coup d'état condition doye ou wajibi ni ku ke mola
il t'a amené droit à blanc. Parce que nous, il faut. Après, c'est quoi Trahison flan d'abord, nous, on va. Oui, il y a un boulot man, on sait qu'à on le sait. Mais sur le plan diplomatique, parce que vous savez comment, ils font folle. Flan a dit, moi, ni ou la blabi, ils peuvent aussi donner leur version des faits. Qui peut aussi. Mais est-ce qu'on était payé fangaï? Non. Parce que fin de fait un forum, mais mime son goût, ou a dianatique bec. Ça. Il faudra que démocratie totale n'existe. C'est-à-dire que entre loi, démocratie totale, mal tenue. Ou t'es bien fâché, c'est-à-dire liberté et restriction, mais bien fâché, quand il s'agit de la défense nationale. Peut-être que les militaires qui sont pour aujourd'hui, ils cherchent à une cohésion nationale en fait. Malgré que des hommes politiques, on va essayer de regrouper, mais on va mis une cohésion nationale. Maintenant, fait c'est qu'à danser aux cohésion nationale là, ils cherchent d'abord qu'au sera au bénéfice. Mais comme je l'ai dit, il faut attendre d'abord que cette deuxième transition, c'est sur le tour. Là, c'est sur nous avons la liberté de Douma, d'autres minkado, bêta, ou bien notre minkado. Abdraman, Oumar Barikoko, allez, Banda, ou le Kaya Fouaye, qui est à la Jamana Ferroka, Kachirade. Kasoro, commandant Baba Sissé, lui, fin Chama Jalaki, Chama Banyashi, Bandaouma, et Makonanga, Oumar Markoye, Afoka Kachirade. Mais est-ce que c'est réaliste, Bikafoko, Bandao? Ben niveau minaka abeson qui bolo de jamana faire le copement quoi. Bon, tu sais, pour moi, c'est d'affaire. Tu vois, au aussi longtemps que les animaux n'ont pas leur propre sourire, l'achat tourne toujours en faveur du chasseur. C'est-à-dire ni bagan date bagan bolo. Date bagan bolo coup d'affaire. Moi, c'est des boras qui commandent. Ne pas c'est donc quoi que demande. Aller des boras qui font quoi ni ma bande donc version des faits là, mais ça veut dire que nettement à quel galère n'est qu'un sonnet qui baba c'est comment faut. Ne connaît pas faut aya faut mabla crève. Maintenant bande version des faits ni notre domina mais avec banda qu'on est kafoko au banda au mou au l'autre banda mu choisi parce que nous faisons comme là non on était banda au don et ta don et ta nous si ta don ou l'autre banda au takabo pour la karanaï ou ya takabo pour la muna ou ya takabo dana do ka ou ya takabo pour la muna kafoko donc na tiena ou luka tiende non voilà c'est ça la vérité na tiena ou luka tiena na tu m'as ka faire atma faut le ka faire parce que et ta don malé on te banda au don ou le banda au don que les frères ni ne banda au mu to mais Bandao Moukma Forané, moi ça me demande qu'à Foko attendre le coup de mais bon, comment de faire on ne manque pas d'arguments pour faire un coup d'état quoi. Il va y avoir un coup d'état qui est trop fin bessoro, car comment faire surtout que comment dater Bandao Bolobi et malheureusement ni Bandao comment la donne certainement en a mais en a blafana, wati fana est tendre, wati fana be Jody, en a bla wati avec la clé. Voilà, wati fana à la deux quoi, en a bla en a wati la dire et donne en temps certainement on en parlera sur ces mêmes. Ami Baba si c'est Emi Bakeneka, ebe Oumar Margo quand il voit analyser Tchugodi, car c'est vrai que c'était Oumar Marco quand nous de l'Emena, est-ce que Mouna a besoin d'une fois Wakati? D'abord, Oumar Marco, je pense, comme Mali Fambe de Mine. D'abord, il a très bien parlé. Pendant 2 heures de temps. À la communication, parce que en Yerhakila, Oumar Marco était derrière le coup d'État. Parce que oui, parce que ni ben le cerveau qui est avec Marco tout le temps, tu as l'impression que Marco est à 100%. Mariko ya foko ale ni sadasu enyon e uya wole mais ko ibe kap bina domi ale tumbe ke shogel wele ko shogel telephone ta tuni ayo ko anna e message ci ko shogel telephone ta ko har sharti min tara di sadasu ma uya do wale la kalema o sharti donc ça veut dire que Janfa qui era déjà au niveau du M5 non coup d'état flanin wa folloin coup d'état folloin donc c'est ça lui il a condamné parce qu'aller au defo ko ni minkera ko c'est un coup d'état contre Bandao et il n'a pas aimé parce que ko aller a funyana ko c'était pas la façon mais ko hatsini nous ko kube yurugu kele momune warchon ko nous élection organisée kanye ani sigafo pour qu'il y ait la paix ko no au sabakoni ko il va soutenir mais ko les gens qui ont critiqué les militaires ko allait t'adorer coup d'état ko lui allait koni sembala mais par rapport à ça ko ni joyero kelede ko maliko kelete donc ko allait c'est que ulu deme wala ko hal CNT ko la ko ulu Janfa parce que mais gouvernement éphémère mbora ngale ga moko mbokono ayo fo ko uye to munundi environnement ko uye to munundi ko uye to do duma mais bemeye quoi ko même dans ça là il a été consulté pour ça mais par rapport à Bandao a ko Bandao ni Boubeye comment on appelle Boubeye affaire a comment mi fora Francis Gopman ko nyoye ko ale ko Bandao yo faye parce que afora ko kale maliféré ko Boubeye ni dotu me fait aller mais aller maçon de toutes les façons globalement Mariko ye kuma fo rishiu ka kola o double nera double bana wor la ko
parce que nya fo chogomi chaque fois qu'il y a manifestation pro-russe Mariko Beye allez beaucoup Beye Oué Kinaka mais tu as vu Odonta Kira Oué Kinaka ça c'est un il a dit que Kalebe Sadio non Sadio Kamara ko oya Sadio a Terega Dogondo Koube Nyondo trop même mais j'ai compris que Mounoutoumego Manganke quoi ils n'ont pas été clairs parce que Mariko il a vu l'ambassadeur seulement il y a 2-3 jours que les Russes n'ont pas donné moment fait du Mali et je sais que Ibeka Kawatila Russie et Mali a avion bloqué parce que Mali m'a voir ça ni me fait que moi demain je pense que Fendo Beno et Mangango attention il y a des entreprises privées là les avions là c'est les entreprises privées qui mettent leur argent là pour faire la fabrication c'est une histoire mais Abdraman Irisika il me trouve mais anga jamana kono bi avec Kimiri ka ko ni anye décision tabi droit ko chini ko Irisibena est-ce que c'est le cas non en fait bon en fait débat quand faut Irisiko na beaucoup de gens parlent ou t'as donc ils connaissent même pas l'histoire l'URSS n'est pas égal à la Russie ça encore faut voilà entre coopération avec l'URSS ça jusqu'à 1960-68 mais pourquoi l'URSS est tout en 60-68 pourquoi parce qu'on véhicule l'idéologie socialisme parce qu'il y avait un conflit entre les deux blocs et on a décidé qu'on le fait moi je dis que Hakinata véhicule mais puis la Russie est un pays capitaliste on parle de plus en plus de capitalisme d'État mais c'est un pays capitaliste au beaucoup intérêt de quoi Flanamien Russie aujourd'hui on a même hérité la Russie du programme. Donc il faut qu'on ait risque qu'elle est fouille. Qu'elle est fouille, c'est tout faire du dilatoire. Mais allez. Parce que ça, n'a déjà été ça. Moi, on est venu à comment, mais comment, il va pas plaire les boules. Il va pas plaire les boules. Il va pas plaire. Voilà, ça c'est juste pour aborder. Si ce qu'on va faire, c'est que les gens ne comprennent pas. Les Maliens. Russie, tu sais qu'on lui a ramaté ça. Et puis, encore une fois, on est signé. Et puis, même économiquement, ça ne va pas chez la Russie. Et puis, moi, je suis beaucoup de Centrafrique. Centrafrique, il faut qu'on ait un coach. C'est des militaires, c'est des mercenaires. C'est des sociétés privées, mercenaires. Où les Centrafrique. Ce n'est pas la Russie en tant que telle. Moi, je sais que. Ani France be tuwa muna mo mu yikolo ani France be tuwa muna français retina son attaque ça moi je suis pour ani France be tuwa muna anga accord ka réviser de défense mani France tie ka laje et puis na be se ka daila mo woro be se ka do akono kana ulu be ka laje anga essayer ka moderniser ka nga armée formé pour qu'un armée ka esprit élément comme non ini kana passer anga armée mu be armée républicaine te armée tout ça non il faut officier de ma il faut que armée ko ne ba munu ba kala de ma ka rusi ne munu de ko sinon armée mo tira blaga armée ko isa parce que mo be ke défend il armée fi bi ki yera ma jugu ya mais munu ba ngata kele kele kan chonga ngare tan anga jeune officier nu idéologie ma ku na ku ke république ko anga marfani fo yin ka anga yera ma worolata Antigata France quoi. Il faut qu'on se le dise. C'est clair et net quoi. Non, par rapport à la projection, c'est-à-dire Franciga Nalla, il faudra comprendre que Franciga Nalla, parce que Franciga Nalla, ça ne peut pas être dans l'immédiat parce que tout simplement, ni Francini ils ont des coopérations militaires qui fait que ils étaient en Côte d'Ivoire, ils étaient au Sénégal pratiquement. Mali qui est dans le Tchad ni fin donc toujours donc projection qu'on a télé kana malla katame bina frako yusu kanga déployer anga jamana kono mais je pense bien que il faut aussi l'admettre que bi en morobe mine nous avons plus besoin de formation de anga troupe ça anga soit formé minenka douma c'est-à-dire que de soutien militaire au fait parce que tout est question d'intérêt géopolitique là. Mais il faut aussi que, ni Fenebani Franchi en termes d'accord, je ne connais pas tous les contenus, mais l'exclusivité en termes de coopération militaire à terme au Chinafa. La France avait toujours Albi Banki en Centrafrique, France et Béo. Mais cela ne nous empêche pas de travailler avec la Russie. Donc si nous pouvons multiplier les coopérations entre les différents pays, mais pourquoi refuser cela? Parce que c'est vrai qu'il y a les mercenaires, mais en Centrafrique, il y a des militaires français, comme on appelle russes, comme conseillers au niveau de la présidence, comme conseillers au niveau des, comment on appelle, armées nifères. Un communicateur, que pense-t-il de la sortie de Omar Marko dans ce cas? Parce qu'elle est une révélation. Non, Omar Marko, il faut comprendre que de nature, ça est né comme une femme, quand tu perds la main dans quelque chose, on devait baraguer la boulot. C'est-à-dire le fait que Assimi, à la première communication, au cas de choquer,
Premier ministre a dit M5 Mogoma. Je crois que ça a été une erreur au fait. Il devrait continuer comme on appelle, les rencontres avec les partis politiques. Maintenu. Parce que le fait qu'Afraka avait dit Karsama, automatiquement, les autres sont sentis un peu exclus. Parce que le temps qu'il a mis, Watimi Kera, Yanni gouvernement Gassi, ça donne ce temps aussi aux autres de se préparer. Peut-être que Nikma Forabi, dans les 48 heures, 72 heures, Nishugal Boussigira, Big Mass sur le conseil du gouvernement Boussigira, pratiquement. C'est-à-dire le temps n'allait pas être donné, c'est-à-dire à, comment on appelle, Marco, Ani parti politique, vraiment, Kouboula, avec Bali Mourola. Mais il y a comment faut qu'il s'y quand même. Il joue betia parce que comme jele no quoi bedoke minute duru kono ambe tour de table ke munganga kebi Abdourahmane Sissoko ba damira munganga kebi pour que anga ni transition anga sira nyumata kaboni kololo dun kono anini dongodo kuma kura ça c'est en quelques mots il faut être divin pour en fait ne ka jate minala François a coup d'état il faut qu'il s'assume. On a fait agriculture là, on a mis hors des prérogatives, on a fait ce, on a fait cela parce que n'est fait auto loi comme là, nous tout loi comme là, on a autour la tento et pas compter. Maintenant le gouvernement la 5 ans. Le gouvernement qui est le plus inclusif possible. Bête ka dola. Moi duru obese ka inclusif. Non le plus inclusif be qui réel parce que net ka ko dola, net ko dola mais ben réel. Min ka dugu akana datu mo ma ko be qui réel, ni be réel et be ka se ka et puis ko objectif na doya. Ou qu'à bord et faire becquel là, ou qu'à objectif fixé, qu'à pour fixer sur les élections, en gata élection et puis en gapon d'accord, c'est la seule solution. Sinon, nous y a tout bon, travail à péage, mal péage te wantaro, à encyclopédie nous que nous occupons trop que là, al na 20 ans que on va rester dans cette situation. Alune, ameta F en anga munga gouvernement menasi anga munga. Très rapidement anga munga même si que transition ne bɛ n ka proposition kɛ mais ne dalen tɛ nin na et puis ne dalen t'a la non ne dalen t'a la k'a bɛ se ka ɲɛ parce que k'a b'a daminɛ a ma ɲɛ fɛn fɛn ma sigi cɛ kan sisan a ɲɛcogo ka gɛlɛn mais ne bɛ proposition min kɛ moi j'ai été très content ne kɛlen k'a mɛn ko primature bɛna di M5 parce que vraiment il faut reconnaître le mérite an ka ko fɔ cɛ kan olu de ye kɛlɛ kɛ kabi kalo saba u bɛ k'u ka kɛlɛ kɛ u ka mɔgɔ sara la ka b'a daminɛ n'a kun ko kun commencé la tan moi je pense que a kɛ très rapidement mun kan ka kɛ comme Sissoko y'a fɔ gouvernement bɛ sigi ne bɛ Choguel dɔn kumaw caya la parce que il faut comprendre parce que an ka politicien ninnu il faut comprendre que ni premier ministre nana ta dɔrɔn c'est un politique a kuma bɛ caya parce que bɛɛ bɛ siran les hommes politiques n'u ka calcul de don a ka ɲɛ a bolo a man di dɔw ye quoi parce que u bɛ intérêt ni calcul politicien de la an ka bɔ kɔnɔ mais ni mɔgɔ min kɛra premier ministre o tigi tɛ se ka kɛ candidat ye bilen o bɛ mɔgɔw la siran mun na. mais u bɛ siran parce que a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka taa il peut travailler a bɛ se ka su la ka mɔgɔ la ka mɔgɔ dɔ dɛmɛ mɔgɔ bɛ siran o bɛɛ ɲɛ o de y'a kumaw caya et puis ne bɛna mun fana fɛnɛ moi je pense que pour que a ka ɲɛ an bɛ gouvernement sigi bɛɛ b'i bɛɛ y'a kɔnɔ parce que ninnu tun bɛ fɛ ka Mali de kɛ sans les Maliens Mali maliyɛnden bɛɛ ka jɔ a la mais ne ka proposition yɛrɛ min ye a tɛ se ka ɲɛ gouvernement ko ye Choguel bolo n'a ma fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ CNT ko la bilayi Samɛ Kale a tant que ni fɛɛrɛ ma ye CNT ko in na hali n'a ma ci k'a kolon ci k'a remembrer CNT bɛ cogoya min na tan tant que ni CNT bɛ continuer na tan c'est une grave menace pour que la réussite de la transition. Aïwa ABC. Mais Munga priorité non priorité donnendo il faut faire avancer comment Sadassou k'a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ se ka minɛ pour que élection bɛ se ka kɛ hali o la o tɛ se ka kɛ sans nos partenaires o tɛ se ka kɛ o l'armée seule ne peut pas il faut que la France l'ONU olu fana k'u sen don pour que élection ka se ka kɛ yɔrɔ caman na élection ka se ka kɛ yɔrɔ fan bɛɛ fɛ o parce que mɔgɔw b'a fɔ il faut qu'on sécurise tout même si on met 30 ans là 20 ans là Mali bɛɛ tɛ se ka minɛ sisan ça c'est clair o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye Assimi k'i jija que charte respectée. Plus de violation de la charte. A kana violer. Non, parce que j'ai dit la charte, c'est différent. Parce que Oubega Foko charte de aller banda boy parce que banda est charte violée. Aller à violer que tellement. Mais ngo akano ketuni. Akana keble. Beki dija Choguel a foutu. C'est quelqu'un qui a violé la constitution viola la charte ça. La constitution est supérieure à la charte là. C'est la petite légitimité qui est là qui est la charte. Hal ni bebe djana. Ayo, Basaro. Et ça mais yann comment on appelle allô tu dirais comment Mounabi Choguel fait peur au fait c'est tout à fait normal parce que M5 qu'elle est là-bas ils ont dit que période transitoire il faudra que Mamouno lui Jamana Marako Djouya au local Segamine ou Kirini ou nominé or nous savons que bi mɔgɔ fɛn fɛn n'i ye jamana in bɛ cogo min an ka sariya yɛrɛ sigilen don cogoya min na
ni ye kalo kelen kɛ Mali baarakɛyɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ kɛ public ça tu es poursuivable parce qu'il bɛ fɛn dɔ kɛ min se ka jate fili ye. Donc il va de soi que les hommes à Chama les hommes politiques aujourd'hui minnu qui ont eu à gérer le pays i bɛ k'a ka deuxième mandat in kɔnɔ diyagoya don ka siran parce que ils voient aussi leur carrière peut être brisée par des questions de poursuite o ye facteur fɔlɔ ye. Maintenant min kan ka kɛ Issa ne y'o fɔ hali kunnasini n ka sɛbɛn dɔ senfɛ Issa ni manamana ko n'an ka nin dabila diɲɛ don o don commission de soutien rencontre Issa il faut franchement mettre transition mais Asimini kunnafonidilaw ka baro la a ko kunnafonidilaw ma ko aw kana ne majamu ko o tɛ ne yɛrɛ arrangé est-ce que au lieu a kun ko fɔ a b'a arrangé a b'a arrangé mɔgɔw taara kunbɛn aéroport la a m'o fɔ o ye Issa on arrête avec ça. Pourquoi on arrête avec ça? Parce que jamana ni ma ɲɛ k'i bɛ mara kɛ i k'i jija i ka tilen jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ mais kuma dɔ f'i ye bi minnu bɛ parti politique min bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ ta sini n'u ko k'u bɛ mouvement kɛ ko pour contester la transition gouverneur tɛ autorisation d'u ma or a bɛ k'a di dɔw ma o bɛ ka rencontre kuntanw kɛ nafa foyi yɛrɛ t'a dɔw la Issa il faut que nin ka dabila quoi parce que j'ai dit Issa jamana in kɔnɔ bɛɛ de sigilen bɛ sisan ka filɛli kɛ bɛɛ de bɛ filɛli la sisan donc priorité ka ca min ka gɛlɛn an ka jamana in fara ɲɔgɔn kan baara ka girin k'a kɛ à 120 pour ne pas dire 180 km an ka bolo de la sisan Issa o de ye ne bolo ko fɔlɔ-fɔlɔ o de filanan tɔ fila o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o ye ka sécurisation ni élection préparée parce que transition o de sécuriser le pays parce qu'à wagati min na bi du moment que la France décide de suspendre parce que j'ai même dit ni gouvernement sigira ça dans les 2-3 semaines la France va revenir sur ses pas ça il y a rien à faire parce que comme avec gouvernement civil code là il va revenir sur ses pas ka sécurisation que élection ɲɛnɛma pour labɛn pour que an bi n bɛ ka bi gɛlɛya minnu kɔnɔ parce que o fana ka fɔ quoi an ka élection organisée ko jugu Issa o de bɛ ka na ni hali ni kɔlɔlɔ wɛrɛ de élection ɲuman organisée jamana ka se ka basigi pour que CEDEAO kura ka sɔrɔ an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ. An bɛ foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka maa welelenw kun ye bi Ami Baba Cissé Le Figaro ɲɛmaaba Alion Touré ale ye journal Le Démocrate o ɲɛmaaba ye Basaro Aïdara ka bɔ Amapu la Abdourahmane Sissogo le Wagadu ɲɛmaaba Seydina Umar Keita bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la Bintu Knapo ale tun bɛ sɔn na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma Boubacar Jarabad ale bɛ régie d'antenne na an bɛ foli di ka taa Amadou Kuyate ma yan fo Segu an bɛ Mohamed Kara an bɛ fo yan fo Orange Mali la an bɛ foli di Alimami Sangata an terikɛ don ORTM na an bɛ Bamusa Sissogo Jokolojo ne yɛrɛ kɔrɔkɛ don an bɛ a fo Fode Kone commandant Fode Kone yan fo doyen cour la an bɛ doyen cour ka ti doyen cour maaw bɛɛ lajɛlen fo ka Segu doyen cour mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka transitaires fo ka foli di club des amis de bandaw mɔgɔw ma an b'u fo k'u waleɲuman ko au moins k'u tun kan ka communiqué kelen bɔ Mali ka mariage bɛ na kɛ le 13 ni Ala ma basi kɛ le 13 Mali Konate ka mariage bɛ yen nɔ a tɛ kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ an bɛ dugawu don ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu don Maliki ye Ala ka kɔɲɔ musaka ko nɔgɔya Maliki a k'a nɔgɔya an fana ye dɛ parce que an bɛ taa kasi kɛ yen nɔ bien an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw k'an bɛn dimanche aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ